Bi joué kalo kile nani ye an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ CAN n'o o ye farafina balɔntannanw ka ɲɔgɔndan ye ni o kun kan kɛ Côte d'Ivoire jamana kan san 2023 a yira k'a fɔ ko o date kɔni bɔra a don kɔrɔla la. Ayiwa kibaruya min sera ma koɲa la a wuli a yirana k'a fɔ kunu joué kalo tile 3 kɔnɔna la bɔlɔlɔw sanfɛ ani kunnafonidi siraw kan a yirala k'a fɔ ko CAF n'o ale yɛrɛ ye CAN maaw ka ɲɛmɔgɔ n'o olu kɔni bɛ ni ɲɔgɔndan in kɔni labɛn walasa farafina jamana balɔntannaw bɛ se ka taa ɲɔgɔndan kɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko jeu nata n'o o kɔni kun bɛna kɛ san 2023 kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kan nka ko o date bɔra a don kɔrɔla la ko ka sababu kɛ ko an bɛ wagati min na ko bi Côte d'Ivoire jamana kan san kɔni ye tiɲɛni kɛ baaraw tɛna se ka ban ka bɛn ni CAN kɔni don fɔlen sabula a kun kan kɛ san 2023 kɔnɔna la. Ayiwa ko o kun na ko u kɔni ye jateminɛw kɛ ka kuma ɲɔgɔnya walasa u bɛ se ka a date kɔni bɔ a ma. Ayiwa ko u bɛnna date min ma ko de ka fɔ san 2024 kɔnɔna la ko janvier la ko ni ɲɔgɔndan in kɔni bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Ayiwa hakilina jiginna ko juin kalo tile 29 kɔnɔna la san ba dɔ kɔni nana Côte d'Ivoire jamana kan n'o senfɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɔnɛn'u nin na yɔrɔ caman tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ballon bɛ taa yɔrɔ min na o yɔrɔ caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. Ayiwa ko o de hukumu na ko nin date in kɔni bɔra a don kan ka fɛn bɛɛ labɛn a sen kan ka bɛn ni san 2024 kɔni ye. Ayiwa ni ne kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko tolontan kɔni ni o ye farafina maaw bɛɛ lajɛlen ka balɔntan ye ni olu kɔni bɛ ɲɔgɔndan kɛ o la ko o bilala san 2024 kɔni na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.